Filɛbagaw ni a lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye araba ye mai kalo tile 29 san 2024 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Sɔgɔmada in na an ka kibaruyaw bɛna tali kɛ min na o ye panneau solaire ale baara minnu bɛ ka kɛ nin waati na ni o ye baara daminɛw ye. Furancɛla fanga ɲɛmaa kunungo ale tun bɛ Safokaw fɛ yen kɛnɛ kɔni hectare 250 mega 100 kalo 15 o de kan ka kɛ baara la Chinois fɛ 100 saradala Mali yɛrɛ ale bɛna nin jɔ ni 50 ye nin kɛnɛ in kan ye. Wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ min kɛ Morujakaw fɛ o kɔfɛ sɔrɔdasi minnu b'a la sa n'u k'olu ma ko deuxième classe olu kɔni n'olu bɛ Jetia Nangi kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana ka kɛ première classe ye ka sanga n'u ka wulikajɔ ye. Boninkaw bolo fila b'u kun ka kule k'olu kɔni foyi tɛ olu bolo tuguni. An sɔngo bamancikɛla dɔw bɛ olu dala ye o gɛlɛya kɛlen don ka se olu ma. Musow olu bɛ ka u cɛsiri yaasa jiginni ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kajolokaw fɛ yen. Denmisɛnw min ye World Vision ye ale bɛ k'olu tɔgɔla ɲɛnajɛ sigi Kucalakaw fɛ yen. Komini 3nan ni 5nan Bamakɔ ya olu y'u ka kɔmasegi baara kɛ. Baara minnu sera ka kɛ komini ninnu kɔnɔna na n'o ye Madame Jire ka yɔrɔ ye ale ni Amadu Watara n'an b'a wele ko Respond olu ka yɔrɔ la. Joliba Ase k'ale ŋanaminɛŋanaw ka ŋana ye an ka jamana kɔnɔna na ndolatako ta fanfɛla la a ka jɔnjɔn o dira a ma ntɛnɛn tɛmɛnen. Nin ye kuma la kumabaw ye sɔɔni sisan an bɛna na a bayɛlɛma a bɛ se k'a faamu cogo di. K'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM ale la an ka laseli an b'o kɛ k'an to Falajɛ Carrefour la. Nɛgɛ kanɲɛ 9 ale tɛmɛna ni miniti 11 ye Segu Banani Sabakɔrɔ o ye Cheikh Tidiane Seck ka kin ye Segukaw fɛ sɔgɔla o kɔnɔna na. Min ye Cheikh Tidiane Seck ye ale ni Symphony mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ studio la kabini kunu Segukaw fɛ. Mamu Dafe a ko k'u ka taa dɔnkili ninnu yɛlɛma dɛ yaasa a bɛ se ka kɛ disque ye ka tila k'a clipw kɛ. Dɔ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min ye Seko ni dɔnko tigilamaw ye u b'o baara la Segu ale kɔnɔna na. Ko bilankɔrɔ tɛ maa min ye dungɔta se t'o ye. Wari ka di maa o maa ye foyi maloya tɛ a la. Wa ko n'o y'a sɔrɔ nafolo kɔni siriyɔrɔ kun bɛnna yiri sanfɛla ma ko an ka bi musow tun b'u furu siri gɔnjigiw ma. A dun muso nafolobatigi ka ca bi an ka jamana in kɔnɔ dɛ. A bɛ se ka dan yɛrɛ an ka kuma kun tɛ yen nɔfɛ. An bɛ min nɔfɛ sɔgɔmada in na Ɲoronkaw olu y'a an wele ko binani ganani kɛlen don mangoya fɛn ye olu fɛ yen. Dɔgɔkun tɛmɛnen Suguba kɔnɔmɔgɔ dɔw y'an wele ko kɛlɛ dɔ tun bɛna kɛ ka sababuya kɛ 50 ganani nɔfɛ ko ye. Katikaw olu ko 100 ganani k'a tɛ ka dun olu fɛ yen. Anw ye welewelemada bila ka ɲɛsin BCEAO mɔgɔw ma n'u ka ɲɛfɔli kɛ an ye. U ko ko u tulo bɛ kibaruya in na u yɛrɛ bɛna wuli ka jɔ kɛ nka yan'o cɛ sɔrɔ tɛ dugu min na bɛɛ lajɛlen bɛ bolo b'i kunna yɔrɔ mun na n'a fɔra ko anw yɛrɛ tama ka tila ka gɛlɛya e tɛ wari dilan ne t'a dilan a tɛ bɔ e ka so a tɛ bɔ anw ka so wari silen wari ɲuman wari kolon ko bi n'i bɛ bɔ Kati ka na Bamakɔ n'i ye 100 ganan bɔ n'i ma farati i laban aw bolo bɛ se ɲɔgɔn ma.
kati fan caman fɛ bi min ye kɛmɛ gana ye mɔɔw bannen don a la anw dun m'a mɛn fɔlɔ ko kɛmɛ gana k'a tɛ dun ɲɔrɔnkaw olu ta ye 40 gana ye fantɔw fɛ 50 ganani u ye ban kɛ o la a mɛnna bi na dun bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ warimisɛn yɛrɛ t'i ye fo n'o y'a sɔrɔ i donna maa ninnu ka association na minnu bɛ yen ni olu bɛ sirabadala mɔgɔw n'aw ɲɛna k'u bɛ ka wari falen de ya u tɛ k'a falen u bɛ ka wari feere de parce que n'u b'a falen n'i ye 1000 d'u ma u na 1000 dafalen d'i ma o mais n'i ye 1000 di olu bɛ 900 de d'i ma u bɛ ka wari feere de o wari feerela ninnu denmisɛnnin minnu bɛ yen n'i b'u ye bɔlɔn fɛ olu i bɛ taa sɔrɔ warimisɛn in gana in a bɛɛ bɛ olu bolo olu b'a bɛɛ falen mais ne ma min faamuya mun de la bi mɔgɔw bannen don nin wari ninnu na n'i ye sigidaw caman ɲininka u b'a fɔ n'i yɛrɛ ye wari dɔ bɔ ka ɲɛsin dɔ ma u b'a fɔ ko ni ne taara nin an ka yɔrɔ la a tɛ minɛ dɛ fanga a tɛ wuli k'a jɔ kunu safo cérémonie senfɛ a kuma kun gannen don ye dɛ maa minnu na ka bɔ Kati u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ tun b'a fɛ k'o kuma fɔ Asimi ye ko bi ko Kati yɛrɛ kɔnɔna na ko 100 ganani tɛ ka minɛ ni wari mun yɛrɛ tɛ sɔrɔ min bɛ sɔrɔ togoda la n'a fɔra k'i y'o bɔ k'o tɛ minɛ a ka gɛlɛ dɛ e ka bɔ fo Kolokani ka bɔ fo Njibala ka bɔ fo Falajɛ ka bɔ fo jisumalen ninnu bɛɛ lajɛlen na ale ni nɛgɛlaw la ka na i yɛrɛ sɔrɔ Kati kɔnɔna na k'i bɛna Bamako 100 gana kelen min bɛ e kun ko ayi k'o tɛ du Kati ɲɛmaw k'a lajɛ dɛ Ɲorodi Sahel o sugu kɔnɔ n'i ye 40 gana bɔ i ta 2 ani cɛtigɛ ne bolo maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wariko kunna n'u bɛ nin ko ninnu ɲɛnabɔ wa hali kuma dɔ la n'i taara banki dɔw la wari dɔw bɛ ni a b'i ka wari la u b'a fɔ k'u b'a lasegin k'a sɔrɔ wari tiɲɛnen ta yɔrɔ ye banki de ye wari min tɛ dun i kan ka taa n'a ye olu de fɛ yen wari min tiɲɛnen don tasuma y'a jeni fɛn dɔ y'a sɔrɔ a farala cogo dɔ la mɔgɔw tɛ ka sɔn a la i bolo olu de b'a valeur dɔn olu de b'a dɔn a kan ka se ka kɛ min ye u b'a minɛ k'a lajɛ sɛbɛn dɔw bɛ yen n'o olu b'a la n'o dafalen u b'a ɲɔgɔnna bɔ ka d'i ma nka bi a kuma cayalen don dɛ wari yɛrɛ t'i sɔrɔ n'a fɔra k'an ka ban wari ni minnu fana bɛ sɔrɔ la an bolo mais Amara aw filɛ nin ye aw bɛ forfait 40 de san koyi n'a ye cɛ ko sa k'a t'o minɛ a bɛ gɛlɛya a bolo dɛ 100 ganani ninnu de b'aw bɔ a tɛ 100 billet aw ɲɛna yɛrɛ est ce que 100 billet yɛrɛ bɛ ye ka caya yɛrɛ wari billet yɛrɛ yetɔ bi fo ni ye sanfɛmɔgɔ ye dɛ u banna 100 gana na voilà donc an b'a ɲini gouvernement fɛ monsieur le ministre Sanu i ye cɛsiri min kɛ ka na ni panneau ye i y'o cɛsiri kelen ɲɔgɔnna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye wari minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u bɛ dun n'u tɛ dun a ka ɲɛfɔli kɛ a la kunnafonidilaw ka fara aw kan u k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye yaasa nin waleya min banku yɛrɛ bon n'i nana kuma sisan u bɛna wele k'i b'u contrôle la tuguni n'o tɛ cɛkɔrɔba ka kuma caya ko misi bɛ adamadenw lajɛ k'a b'a fɔ k'anw kɔni k'ale m'anw faamuya k'an bɛ sɛgɛn ka wari ɲini an bɛ sɛgɛn ka wari dun n'an ye wari don tilela fana ni surafana o kalaman b'an b'an sigi o kunna ka tila k'o dun o b'an si ban an yɛrɛ bɛ tila ka girin tuguni ka wuli ka bɔ ka taga ko an kɔni misi ko k'ale b'anw lajɛ ale t'anw faamu k'anw ko k'ale ye misi ye nka ale fana ma nin faamu adamadenw ka ko la n'o tɛ bi diɲɛ bɛ cogo min Mali banki bɛɛ lajɛlen kan ka fɛɛrɛ sɔrɔ kuma tɛ seliba ninnu natɔ filɛ nin ye jamaba min bɛ taa sigi u da la u ka fɛɛrɛ ɲini u la a kɛcogo cɛ man ɲi hali dɔɔni e de ka halala bɛ yen nka bon on continue parce que u bɛna wuli sababu ko i b'u compte la k'a sɔrɔ i tɛ maa si compte la i bɛ k'i yɛrɛ de ɲini Kajolo musow ka jɛkulu mun bɛ yen olu ye fara ɲɔgɔn kan kɛ fara ɲɔgɔn kan min n'o kɛra Kajolo ale CESCOM a ka san baara kɛlenw o kiimɛli kɛnɛ kan n'o ye salon ye san 2023
baara in kɛra kalo in tile 25 u ka sescom kɔnɔna na kajolokaw fɛ yen musow u y'u bolo bila u kun dɛ kajolo musow ye sefa wari 20 di ko sescom k'o kɛ ko a yɛrɛ bolo ma dɛmɛ sabula muso minnu bɛ yen n'olu bɛ lajɔlen don walima minnu ka tiw mana wuli n'o gɛlɛyara minnu kan ka bɔ u fɛ yen ka taga dɔgɔtɔrɔso wɛrɛw la n'o ye Sikaso yan fanfɛla ye u bɛ taa fu de nka tagali in fu kuma ka ca kuma dɔw la ka sababuya kɛ sɔrɔ tɛ dɔw bolo o de la sa nin togodala muso minnu bɛ kajolokaw fɛ yen olu yɛrɛ y'u bolo fara ɲɔgɔn kan sa ko k'o di n'o ye 20 ye o ma nɔgɔ burusi kɔnɔ dɛ hali yan yɛrɛ a ma nɔgɔ bi nka hali yan 20 n'o ye dɔ ye kajolo musow bɛ fo ko yaasa min ye dɔgɔtɔrɔlakaw ye u k'o kɛ k'u boloma dɛmɛ ni muso minnu ka tin wulila ni minnu ka jiginni gɛlɛyara walima ni muso minnu ye degun wɛrɛw sɔrɔ yan'u k'u cɛ ka taa n'u bɛ u ta ka taa n'u ye centre de référence la i n'a fɔ Sikaso t'a la sa u ka se ka o baaraw kɛ k'a sɔrɔ min ye muso min bɛ degun na o n'a cɛ olu bololankolon nalen u kana na gɛlɛya wɛrɛ sɔrɔ World Vision ale kɛlen don ka jɛɛrɛ dɔ sigi sa san o san u b'a fɔ ko denmisɛnninw ka anniversaire denmisɛnninw ka anniversaire ɲinan ta o kɛra fɛnkoloninkaw fɛ yen min ye Nkuncina ale cercle kɔnɔna na Kucala cercle kɔnɔna na World Vision kɔni ye denmisɛnninw wele ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sa yaasa ka na ɲɛfɔli kɛ u n'u somaw ye nafa min bɛ den ladonko ɲuman na den ka kɛnɛya ko den yɛrɛ bɛ se ka minɛ cogo min na ka ɲɛfɔ ka taa kɛ maa ye ko nin bɛɛ lajɛlen ye kumaw ye World Vision bɛ min ɲɛfɔ maaw ye yaasa min ye denmisɛnw ye u bangebaaw bɛ se k'u minɛ cogo min kɛnɛ in kɔni bɛ sigi sa dɔgɔkun o dɔgɔkun u b'a lajɛ sa k'a fɔ ko denmisɛnninw ka anniversaire min ye fɛnkolonintaw ta ye keba o yen da jara dɛ PPVM maaw ma wele kɛnɛ min kan kɔni si on ont mangé là-bas o ye ɲɔ surulen sufɛ janfan donna sɛmusoba ma an bɛ dugawu kɛ sa ko dɔgɔkun wɛrɛ ta ala ka o yira an na n'an bɔra fɛnkolonin an bɛna an cu safokaw olu fɛ yen Bamakɔ ale kɛrɛfɛla Bangoni Masuruna na président n'o o ye colonel Asimi Goyita ye furancɛla fanga ɲɛma ale taara ye kunungo safokaw fɛ yen centrale solaire mun kan ka sigi Safo ka se ka taa o baaraw olu daminɛw di chinois ka jamana ale de kɔni bɛna na nin baara ninnu kɛ n'i ye kɛnɛ kana lajɛ ye i b'a ye k'a fɔ ko président kɛrɛfɛ min ye fanga ɲɛmaa ye Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ yen ministrew ale ni calatigɛ jɛkuluw ɲɛmaabaw cour suprême ɲɛmaa n'o ye Tera ye ka taa se Satigi ma ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ale ni institution tɔw ka taa fara gouvernement maaw kan Mali yɛrɛ dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ yen ka taa fara min ye maa mafalen minnu b'an ka jamana kɔnɔna na énergie ministre ale kun sigilen don président a numan fan fɛ a kini yan fan fɛ sa Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ yen ka taa fara min ye gouvernement maa tɔ bɛɛ lajɛlen kan minnu tun bɛ Bamakɔ yan nin waati in na min ye Sinukaw ka lasigiden ye n'o ye Sɛni Zhong ye a ko nin kɔni ko olu nisɔndiyalenba de don nin ko in na Sanankɔrɔbakaw olu fɛ yen nka yan'o cɛ sa ale ka kumaw a ye dakuruɲɛ damadɔ yɛrɛ fɔ bamanankan na koyi yan'o cɛ min ye baara ninnu kurumu karili hukumu kɔnɔna na sa Sanankɔrɔba ta tɛmɛnen kɔfɛ juma tɛmɛnen Safo ale ye maaw bisimila a siɲɛ filanan na megawati 100 o de kan ka sigi sen kan Kiro Tarawele ni ale ye Safo maire ye a ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn belebele k'o ta k'o ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaa ma n'o ye colonel Asimi Goyita ye ko a ye min di Safo ma nin ye ko nin bɛna fisaya olu ma kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ ko baara in ni a kɔni sera ka sigi sen kan Safokaw ka nisɔndiya ye min ye olu ka dugudenw na baara sɔrɔ u na bɔ baarakɛbaliya la sifin minnu bɛ n'olu walalen don kosɛbɛ nin y'olu kɔni ka kow ɲɛlen ye min ye baarakɛla minnu n'a donibataw bɛ yen sa k'u b'a ɲini Sinuwaw fɛ u k'o maaw ta olu ka dugu la ye telengu yaasa baara bɛ se ka ɲɛ Sini lasigiden n'o ye Sɛni Zhong ye ale kɔni ye bonyamasegin kɛ a ko nin centrale in sigili ko b'a yira k'a fɔ bi ko olu ni Mali jamanaw ka bolo di ɲɔgɔn ma ko bila ko tɛ ko gɛlɛya min bɛ Mali da la ko n'Ala sɔnna a ma ko Sinuwaw bɛna n'a furakɛ ko balimaya ni teriya hukumu kɔnɔna na ko sabula nin y'a san 60 ye Mali ni Sine u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u ma tigɛ ɲɔgɔn na min ye yiriwali baaraw ye olu kɛra min ye Bamako pont ye pont sabanan ye o jɔra centrale hydraulique n'o ye Guna ta ye ko o baaraw kɛra min ye Sinuwaw ye ko olu kɔni tɛna na dɛsɛ nin na
ko pano sigi ko to be kumbo yɛrɛ ko n'ala sɔnna ma ko min ye jamana fila in ye k'a ɲɛmaw na nisɔndiya sɔrɔ fo ka tɛmɛ nin ko in dan kan madame Binu Kamara n'ale kuran ni ji minisiri ye ale fana ye bonyamasegin kɛ Asimi Goyita ye sabula o kɛlen don ka wulikajɔ boloda nin waati in na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min an ka jamana kɔnɔna na ko nin waleya in wolola min na o ye degun min bi n'o dogolen tɛ maliyɛn si la Sine a y'olu fana fo u ka baara la madame y'a yira sa k'a fɔ n'o ye minisiri ye ko min ye baara in ye k'a kan ka kɛ hectare 228 de kan u y'a bɛndɛgɛmɔ k'a kɛ hectare 250 ye a kan ka stockage kɛ n'o ye ka ndi mara n'o ye kuran yɛrɛ ye ka tila ka minɛnw sigi sen kan minnu fana bɛ kuran yɛrɛ bayɛlɛma ka bɔ panow la ka na i yɛrɛ sɔrɔ min ye énergie ale ka jurukisɛw sanfɛ ko nin waleya in Binu ko a tɛna na dan énergie dɔrɔn ma koyi ko nin ye an ka sɔrɔ yakubali n'an ka yiriwali kɛtɔ de ye min ye sigidaw olu bɛɛ lajɛlen yiriwali ko o de kɛtɔ ye nin ye kumaw senfɛ sa a ye a yira k'a fɔ ko nin waleya in ko n'i y'a ye a sera ka ɲɛ sɔrɔ danaya de dara olu ka taa a baara kɛ o de la sa kuma kumaba minnu n'u y'olu sɔrɔ k'olu fɔ bamanankan na chinois olu kɔni ka ambassadeur ko ale kunbɛli ka taa se chinois ka ambassadeur ka bamanankan dakuruɲɛ kelen b'a la Safo ale dugutigi ka ci de n'o ye Salifu Traoré ale tun bɛ kɛnɛ kan Safo maire yɛrɛ ale ni madame le ministre an ka jɛ ka olu ka kuma laseliw lamɛn. Ye kuranko ni a nana sigi an fɛ Safo diyara an ye kosɛbɛ ka da kun caman kan jamana nafa fɛ n'o nana sigi a ka commune kɔnɔna na a bɛ kɛ sababu ye a ka commune a tɔgɔ bɛ bɔ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ caman nafa. Nin ye fɛnba de ye Safo kɔnɔ bi commune bɛɛ ti ni chance sɔrɔ président de transition ka hakilina ta ka ko nin k'a lase Safo commune ma vraiment an bɛ foli s'a ma ni ala sɔnna ma ale hakilina ye fɛn fɛn ye Maliko la ni fɛn fɛn tɛ bɔra Safo la ni ala sɔnna ma an b'a kɛ fo ka s'a dan na. Ka foli di Safokaw ni dugu minnu fɛn fɛn bɛ Safo lamini k'aw ni ce aw ni baraji Safokaw aw de y'anw jatigi ye donc an kalifalen bɛ ala la an kalifalen bɛ aw de la nin projet a ka se ka kɛ ka ɲa aw fana ka ladon caman de bɛna sɔrɔ a la anw ta kɔfɛ an b'aw fo aw ni ce. Ayiwa baara in a bɛna na kɛ kalo 15 o kɔnɔna na n'o ye 15 mois ye kilowaati 100 o don chinois olu de bɛna na baara kɛ 100 saradala 50 o musaka kan ka bɔ Mali jamana yɛrɛ kun jamanadenw k'a daminɛ Kuluba faama sigiyɔrɔ la ka na Medinekura fɛ ka taga Bangɔni cɛci jama bɔra hi fan bɛɛ lajɛlen fɛ président tatɔ a n'a natɔ hakilila k'a fɔ maa minnu n'olu kɔni ye ko in ye kunu Bamakɔ maa caman famana ka nin ye Safokaw aw yɛrɛ ko cogo di nin ko in na dɛ ale ni jamanakuntigi labɛn ni kuma minnu mankan minnu kɛra an ka jɛ ko olu fana lamɛn. Medinekuraw ye y'a sɔrɔ a surunyana Safo la kosɛbɛ tournant laban talen ka tɛmɛ Bangɔni fɛ ka sirajan kelen minɛ ka taa bugurubilen yɔrɔ fo ka taa se min ye fɛn ma sisan sa an bɛna kuma di maaw yɛrɛ ma. Nisɔndiyalen bɛ fo ka dama tɛmɛ Asimi n'a ka jama bɛɛ lajɛlen foli b'an bolo bi kontaan dama tɛmɛ wale vraiment dan fosi t'an ka nisɔndiya la bi Asimi kɔni Asimi ye ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn tɛ de et puis a fɔra ko Asimi bɛ na aw hakili latigɛla ko anw ye kuran sɔrɔ ka ban de b'a fɔra ko Asimi bɛ na aw hakili latigɛla k'an ye ji sɔrɔ de b'a fɔra ko Asimi bɛ na aw hakili latigɛla k'anw ye sira ɲuman sɔrɔ ka ban Asimi yelen kɔni kɛra jigifa de ye anw bolo. Gɛlɛya min bɛ kuranko la bi bɛɛ b'a dɔn n'an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a ɲini k'u bɛna fɛɛrɛ ko
nisɔndiya ko kɔni ne safo komini bɛɛ nisɔndiya ko ni maliyɛn bɛɛ nisɔndiya ko an bɛ dugawu de kɛ ala ka jamana in taa ɲɛfɛ an ka ɲɛmɔgɔ min b'an ɲɛ ala k'a barika d'u la ala ka jamana ta fanga d'u ma aw yɛrɛ mun ye bɛ ba nin baara la an bɛ dugawu kɛ ala ka barika d'aw yɛrɛ la ka sini kɛnɛya d'aw vraiment anw nisɔndiyalen don an bɛ ala fo ka ala barika da nin de ye maliyɛn bɛɛ ka kunnawolo ye maliyɛn bɛɛ ka laɲini de ye nin ye an bɛ yɔrɔ min na komi bi a ka nin nali nin fɛn fila min ye yɔrɔ dɔ in na ani nin a fila vraiment an b'a kɔ fɔ a dan n ye jamana de a kɛrɛnnen ɲɛna Assimi Goïta parce que a sera ka mɔgɔ jɔnya la n bɛ o foli fɔlɔ k'a ye bon a ye baara caman an ɲɛ b'a la a ka baara in kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don an kɔni jamana de bɛɛ b'a kɔ halisa a bɛ ka taa ni min ye an ɲɛ b'a la an bɛ dugawu kɛ ala k'a ta fanga d'a ma ala k'an yɔrɔ kɛ jamanaden ɲuman ye ka tugu a kɔ a bɛ ka baara ɲuman min kɛ o b'an bɔ a bɛ ka an ka jamana bɔ bolo la fan bɛɛ fɛ k'an kunna wolo mali kɔ kan mali yan bɛɛ sewalen don bi a bɛ ka baara kɛ dɔrɔn an ka taa a kana mɔgɔ si lamɛn an mago tɛ mɔgɔ si la a bɛ ka baara kɛ a bɛ ka kɛ cogo o de ka di maliyɛn bɛɛ an bɛɛ b'a fɛ ta ni jama ba ye ma deli ka mɔgɔ si kunbɛn a bɛ ka baara ɲuman min kɛ an y'o de y'an ɲɛla o kama an bɔra. Assimi n'est plus le président du Mali, c'est le président de l'Afrique. Vraiment, moi, ça fait 40 ans comme ça, depuis la suite de Moussa Karouni, je n'ai jamais venu accueillir un président, si ce n'est pas Assimi. Vraiment, c'est mon président. C'est un président de l'Afrique. Mon attente est que le travail vient de commencer, il faut que ça finisse vite, quoi. On a besoin de la électricité en vrai, vraiment. Vraiment, ni ko ini nyana. Ame do de ngala ka ko ke here. Ka ke shini kene. Ka lagal ko mandama. Ala ku bolo me ka bara la. Aywa, ni ye safokaw ye. Ni ye maliyɛnw ye maa minnu bɔra kunu k'u ka nisɔndiyaw k'olu yira. Nisɔndiyaw ani bonyamasego ni foliw o kɛra furancɛla fanga ɲɛmaa yɛrɛ fɛ n'o ye colonel Assimi Goïta ye. Sabula a y'a yira k'a fɔ ko bi ale bɛ maliyɛnw de fo olu de bɛ degun kɔnɔna na olu de bɛ gɛlɛya kɔnɔna na nka baara min filɛ nin ye n'o bɛ ka kɛ safokaw fɛ yen ko a ɲɔgɔnna bɛna kɛ mali yɔrɔ caman na yaasa an ka bɔ degun in kɔnɔna na a ye bonyamasegin fana kɛ maaw ye maa minnu y'u cɛsiri nin baara in ka se ka sigi sen kan ani denmisɛnnin minnu bɔra depuis Kuluba fo ka taa safokaw fɛ yen a ye nin bɛɛ lajɛlen fo président an ka jɛ ka a yɛrɛ lamɛn kunungo baaraw kuncɛli yɔrɔ la. N bɛ foli bila fɔlɔ safunɛ lamini na ali mali jamanaden bɛɛ la an ye baara mun daminɛ an y'a kunfɔlɔ daminɛ Sanakɔrɔba bi an bɛ safo yan o hukumu kelen de la n'o ye ka jamanadenw ka lafiya ani ka laɲini sabati kuranko gɛlɛya la gɛlɛya min b'a kɔnɔ bi bi in na a ye maliyɛn bɛɛ degun n'i ko fana kuran i ko yiriwali i ko kɛnɛya i ko lakana o de hukumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ kɛ mun b'a to o laɲiniw bɛ sabati cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya sɔrɔ kalo nataw la kuranko hukumu kɔnɔna la o de y'a to jamanadenw ka laɲini bɛ se ka sabati jamana fɛn bɛɛ bolo an bɛ taa ɲini olu bolo ani yirisukunw do bi ani siniwaw do don nataw fana la yɔrɔ wɛrɛw fana bɛ na ni baara kelen ninnu o bɛna taa kɛ mun b'a to hali bi jamanadenw bɛ lafiya sɔrɔ an bɛ foli bila an terilakaw siniwaw la n'u ka jɛɲɔgɔn de y'a to an sera nin baara in kɛ bi an n'u ka hakilinata bɛɛ kelen jamana maracogo la n'u ye an ka yɛrɛma wɛrɛ yan bɛɛ k'o bato n'u ye an ka jamanadenw ka sɔrɔ fɛn o bɛɛ ka sabati ani kana da don jamanaw ka dugu kɔnɔ kumaw la hali bi an bɛ foli bila jamanadenw na olu minnu ka wulikajɔ y'a to kɔnɔma sera nin baara in bɛɛ kɛ bi jamanadenw ka nisɔndiya ni n'u yɛrɛ de tuma bɛɛ a bɛ mɔgɔ jɔrɔ a tɛ k'a fɔ k'an tɛ sojɛw kɔrɔ mɛ n'u ye kunna jɛ i b'a ye u ka ajiw bɛ yen an bɛ siran o la mun b'a to an bɛ wulikajɔ kɛ u kana nimisa u ka wulikajɔ la jamana ye sabula da kan an de bɛ kun tɔgɔ la an de bɛ baara kɛ tɔgɔ la a ka kan bi an fana ka wuli ka jɔ u bɛ nisɔndiya min kɛ u fana b'o nimisi wasa sɔrɔ n'ala sɔnna a ma an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ala de bɛ se ko bɛɛ la mun b'a to u ka wuli ka jɔ an'u ka faso kanu an'u ye degun min kɛ jamana ye o kana kɛ fu ye mɔgɔ si bolo hali bi an bɛ foli la jamanadenw na hali bi u ka wuli k'u jɔ ka jamana ye jamana kelen de b'an bolo ala ka jamanadenw kan bɛn ala ka jamana basigi. ayiwa Sanakɔrɔba tɛmɛnen
safo o kɛra n'ala sɔnna ma samedi nata o ye cagadugu ye Émirats Arabes maaw olu de kan ka o baara kɛ nka anw bɛ ka min lakɔlɔsi panneau inauguration baaraw bɛ ka se ka kɛ ni o ye a baara daminɛw ye énergie bɛ ka courant min di anw ma o bɛ ka dɔgɔya ko a tɛ énergie ɲɔgɔn ɲɛna ko courant dili daminɛna panneau ninnu fɛ o ma ban fɔlɔ dɛ a y'a f'u ye dɛ Sanangɔrɔba dara k'an to 5 heures la o tɛmɛna safo kunu u nana n'an ye 4 heures la e ko ni Cagadugu dara o tɛna n'an kɛ 3 heures ye ayi u k'a ɲɛf'u ɲɛna dɛ parce que an t'a dɔn min don dɛ ko a tulu ɲɛna ko ninnu ye courant dili daminɛ u ma courant di abara i b'a dɔn ko maliyɛn bɛ lakɔlɔsili kɛ dɛ ko énergie ko kɔrɔ a ma k'u ɲɛna ko panneau ninnu bɛ ka courant di ka ban Buba karamɔgɔ Traoré ni ale ye Sogeli ka kankɔrɔsigi ye primature la ntɛnɛndo u taara ale minɛ a nɔfɛ primature la Biji maaw sabula sɛbɛn bɔra procureur cybercriminalité kɔrɔ Buba karamɔgɔ a ye commune 6 député kɛ ka tɛmɛ kɛra député commune 6 la yan école karamɔgɔ don mɔgɔ caman b'a dɔn cɛkɔrɔba don denmisɛnnin tɛ dɛ ale tun ye M5RFP M5RFP Sogel ale de tun ye o tenanci président par intérim ye sɛbɛn min bɔra sa a minɛna o de kama kunungo min ye procureur ye ale kɔni ye mandat d'a kan ko k'a bila ka taa Bamako kasobonba la yani a ka kiiri don cɛ n'o bɛ bɛn juillet kalo ale tile fɔlɔ ma juillet kalo tile fɔlɔ o tɛ komi kalo kelen ni tile 15 sa wa ko ale na t'o kɛ kasobon na fɔlɔ yani a ka kiiri don cɛ kiiri don sa ale ni procureur ani tribunal maaw n'a ka avocat ani fanga ka avocat u na ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ Etienne Fakaba ta kɛra cogo min na an sɔngo dugu min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Tabango Gazina bin taara kɛ yenkaw ka duguladen dɔ faga n'o ye Jiba Guzi ye ale kɔni u y'a bɔnɛ a nin na a ka denbaya yɛrɛ ɲɛna bandiw dugudenw y'a jira k'a fɔ ko bandiw de don sabula u ye butigi fana daci minɛn minnu bɛ yen n'u sera olu kɔrɔ ka taga ni olu ye nin waleya cɛjugu in kɔni min ye an sɔngo n'a lamini maaw ye u ko k'u b'a ɲini wolomasiri tabaw fɛ u tun bɛ cogo min na u ka jija u ka to o cogoya la yaasa min ye bandi ninnu ye u bɛ ka waleya minnu kɛ olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min Douanza kɔnɔna na sa commune de Aire n'o o ye Boni ye o dugudenw kɔni olu ye taama kɛ ka taa yira Douanza ɲɛmaaw la k'a yira k'a fɔ ko bi olu bɛ sɛgɛn na u y'u sigiyɔrɔ bila ka na Douanza dugu kɔnɔ nka u ka duguden minnu bɛ yen foyi tɛ se ka taa olu fɛ yen sabula gitɔrɔn min bɛ yen n'o bɛ bɔ Douanza ka taga Boni ka taa se Gao ma o sira tigɛlen don Bamansi wale n'u ka wale kabaw k'olu ka don ka sira in tigɛ maa si tɛ se ka tɛmɛ sira in fɛ hali n'o y'a sɔrɔ sira in yɛrɛ kɔni tɔ yɛrɛ t'a la a tɔ bɛ kɛra dugukolo ye ka ban gitɔrɔn kɔni tɛ yen tuguni nka min ye kariw ye olu ko n'a lakananen don u bɛ se ka mɔgɔw ta ka taa n'u ye yaasa lafiya bɛ se ka don a la cogo min na nka sira in halisa ale kɔni a tigɛlen don u y'a jira k'a fɔ ko min ye gouverneur ye sa ale ka dankanw n'o ye Abu Jara ye olu bɔra ka taamala ninnu kɔni kunbɛn u hakilinaw k'olu f'u ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni fɛɛrɛ ni dabali ma tigɛ kɔngɔ ni minɔgɔ kɔni o bɛna Boni ka bɛɛ lajɛlen faga k'a ban sabula dumuni tɛ ka taa ye a tɛ ka na mun bɛ u bolo u y'olu bɛɛ lajɛlen dun ka ban pewu kunungo wolomasiri tabaw olu ka ɲɛma ale kɔni ye bataki bɔ ka foli kɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ murujakaw fɛ yen k'u tanu u ye baara min kɛ k'a jara jamanaden bɛɛ lajɛlen ye o hukumu kɔnɔna na sa Jetia Nangi ni ale yɛrɛ de ye baara in kɛ murujakaw fɛ yen commandant région secteur 6 n'o ye Mamadu Sulemani Kone n'u b'a wele ko Madu S colonel major ale ni colonel major Sulemani Danbele n'o ye DIRPA ɲɛmaa ye ka fara wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa wɛrɛw kan olu kɔni taara sa murujakaw fɛ yen kan in ale kɔnɔna na u selen ye u ni sɔrɔdasiw ye ɲɔgɔn hakilila falen falen baara kɛra cogo min ko in bɛɛ lajɛlen kun cɛla cogo min fure ninnu n'o olu fatura u taara olu jɔ olu kaburu ka dugawu don kɛ u ye o senfɛ sa min ye colonel major Madu S ye a y'a da u tulo kan k'a fɔ ko chef d'état major de l'armée ko soldat de 10e classe minnu bɛ yen n'o olu bɛ Jetia Nangi kɔnɔna na k'olu k'a bila u kunna k'u kɛra première classe ye ne dɔgɔnin saba b'a la a kana a bɛɛ dun yen dɛ nin première classe ye ko exceptionnellement
olu taara ka kɛ première classe sabula u ye baara min kɛ a kɛcogo ɲɛna min ye Madu S ye ale kumana ye kɛnɛ kan ye Sulemani fana n'o ye colonel major Sulemani Danbele Diripa ɲɛma ale fana ye laseli kɛ nin bɛɛ lajɛlen sa Abubakar Sidiki Sise n'ale ye Zetia Nangi commandant ye olu fana kumana kɛnɛ in kan ye u ye kan kɔnɔna in u y'a yira bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka a ye cogo min waleya mun kɛra degun min y'u sɔrɔ an'u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la cogo min na fo ka taa maa ninnu kɔni k'u si latunu u y'o baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye ka sɔrɔ ka hakilina falen kɛ min ye chef d'état major ka ci ye o ka sɔrɔ ka da o tulo kan an ka Madu S lamɛn a bɛ nanzarakan na ale mana tɛmɛ ka bɔ yen min ye Abubakar Sidiki Sise n'ale ye Zetia Nangi ɲɛma ye ale ka kuma bɛ tugu a la. Tout d'abord, permettez-moi de m'incliner très pieusement sur la mémoire de nos camarades disparus, tout en souhaitant un propre établissement aux blessés. En effet, l'objet de cette visite était de venir féliciter ces hommes, ces braves militaires qui hier ont remporté une victoire éclatante et décisive sur l'ennemi ici à Mouroudia. Nous les exhortons à plus de détermination, à plus de cohésion, à plus de discipline, à plus d'engagement, afin d'éviter toute surprise. Car lorsque vous infligez une telle correction à l'ennemi, il est naturellement animé d'un esprit de revanche. En outre, nous les invitons à coopérer davantage avec les populations civiles, populations dont on a toujours bénéficié de soutien et dont le soutien nous est indispensable dans l'accomplissement. Nous, notre niveau de engagement, c'est d'aller plus loin. On est venu ici pour combattre et on va combattre jusqu'à la mort. Je lance un appel à la population qui nous donne des informations pour qu'on puisse traquer ces bandits armés. Ayiwa Madu S ko k'u nana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na foli kɛ ni denmisɛnninw ninnu ye minnu ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ye sɔrɔdasi bɛɛ lajɛlen kunna wolo k'a b'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ kan ko wa k'u k'a bila u kun na ko jugu ni tasara bere don dɛ ko n'u taara k'u da ka sunɔgɔ ye k'a kɛ kɛba ninnu ɲɔgɔnna ye turu cycliste la ayiwa ko ale kɔni bɛ se ka min f'u ye u k'a bila u kunna n'i ye nin waleya sugu kɛ i ka to i hakili ka to a ka kuma bɛɛ ko tasara bere bɛ se ka na i sɔrɔ ye donc k'u ka labɛn kɛ a ye foli fana ta ka ɲɛsin u ma u ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ ani dugudenw k'olu fana bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ni kibaruya ɲumanw ye sabula u ka baara kɛcogo ye kibaruya ɲumanw ye min ye commandant ye sa n'o ye Abubakar Sidiki Sise n'ale ye Zetia Nangi commandant ye a ko k'olu nalen no saya kama koyi k'olu kɔni olu bɛ kɛlɛ kɛ fo ka taa a fɔ ko min kɛra de ko wa k'u b'a ɲini dugudenw fana fɛ olu fana k'u dɛmɛ ni kibaruya ye kibaruya min y'a to n'u bɛ se ka baara kɛ lafiya ale ni basigi kɔnɔna na Yorosokaw fɛ yen yaasa ka se ka sɔrɔdasiw ni dugudenw gɛrɛ ɲɔgɔn na olu ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka baara kɛ Yoroso min ye don kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ sa u ye furadiw kɛ ka furakɛliw kɛ maa minnu bɛ ni degun bɛ olu ka se ka olu dɔw lamɛn ko lajɛ in kɛkun ye min ye maa minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni mana sɔrɔdasiw ye ka ban u ja bɛ tigɛ u hakili ka sigi u ka lafiya wa fana u k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye Mali sɔrɔdasiw de ye u nakun ye olu lakanani an'u ka baaraw kɛcogo ɲuman de ye ko waleya in y'a to duguden caman bɛ yen kuma caman tun b'u bolo siranna tun b'u la olu kɔni olu ye u ka jajɔ fɔ nin ko in senfɛ cɛkɔrɔba dɔ ko yen ale ka foro o ni armée olu kuma ja ɲɔgɔn na ko k'ale bɛ taa munumunu de kilomɛtiri 50 ka sɔrɔ ka n'a ka foro la k'a sɔrɔ a kilomɛtiri 1 de u k'a ma k'a kana siran ko se tɛ kɛ maa ma ten ko in ma nɔgɔn koyi cɛ keba an burusukɔnɔmɔgɔw ɲɛ fanga ɲɛ non an tɛ se ka ɲɔgɔn faamu dɛ an yɛrɛ de tɛ marifatigi ye k'an ja jɔ o kɔni o ye an maliyɛnw taalan yɛrɛ ye sangaw fɛ yen kerecɛn denmisɛnw olu ye kalan kɛ bibulu ale faamuya ko ɲuman kan min ye dɔnwokaw fɛ yen denmisɛnnin 100 kerecɛnnakaw la u y'olu ta sa ka kalan kɛ u kunna yaasa bibulu kɔnɔna ko u bɛ se ka dɔw dɔn a la cogo min ye kerecɛnnakaw ka nin livuruba in ye n'o bɛ diinɛ kofɔ kosɛbɛ ko bɔliya in bɛɛ lajɛlen kɔni a musakaw bɔra maa min fɛ sa o ye Alliance Biblique du Mali ye n'o bɛ kerecɛnnakaw olu tɔgɔ la dugawdenw ni tanu olu fana kɛra kɛnɛ kan basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min denmisɛnnin minnu kalannen filɛ nin u fana bɛ se ka taa maaw kalan nin waati in na festival min bɛ sigi Kayi san o san n'o bɛ sigi Sajolakaw fɛ yen n'u b'a fɔ ma ko foire Parilijola n'ale bɛ sigi Sajola ta ko 4nan baaraw daminɛna baara ninnu bɛ to sen na sa fo ka taa se
juin kalo tile 5 ma a kɛkun ye maaw ka se ka seliba o labɛn sajolakaw y'a yira k'a fɔ ko nin ka ɲi kosɛbɛ sabula min ye dafɛ jamana bɛɛ bɛna ni minɛnw ye ka na olu ka nin foiriba in kɛnɛ kan min b'a to maaw bɛ se ka hakilila falen kɛ cogo min fo ka taa se u ka kow bɛɛ lajɛlen faamuya cogo ma feereliw bɛ se ka kɛ cogo min na ko kɛnɛ in sigili k'a kɔni ka ɲi kosɛbɛ u ka sɔrɔ ma kuma tɛ nin waati in na jamanaw caman mago bɛ ɲɔgɔn na ka kɛ ni seliba ale seli yɛrɛ waati o de la foire bɛ to sen na fo juin kalo ale tile 5 direkaw fɛ yen Tombouctou gouverneur n'o ye Bakun Kante ale kɔni taara ka taa sangafo kɛ du kɔnɔna na maa denmisɛnnin 9 minnu fatura olu ka du kɔnɔnaw la ale taara sangafo kɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye jamana ɲɛmaaw ye olu de ko k'a kana kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka na nin fure ninnu sangafo minnu fatura nin kalo in tile 19 n'u k'u natɔ don Gunam ale ni Dire ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye banbaatɔ ninnu ye donbolo kɔni kɛra u ye sa balo la ale ni enveloppe o wari kɔni sɔgɔma fɔ commandant de zone n'o ye Seydou Ɲagandu ye colonel Seydou Ɲagandu ale tun b'a kɛnɛ kan ka fara Bakun Kante kan maa minnu yɛrɛ fatura u bɛɛ lajɛlen tun kan ka na sɔrɔdasiw olu ka gun kɔnɔna de la ka se ka na baara kɛ nka min ye fatulen ninnu ta kɔfɛ sa baara tɔ kɛcogo ɲuman olu kɔni tora sen na sigida 3nan kɔnɔna na ya Bamako n'o ye Madame Jire ka yɔrɔ ye ale kɔni ye kɔmasegi baaraw kɛ kɔmasegi baara minnu ye tali kɛ a sera ka waleya minnu kɛ sigida 3nan kɔnɔna na n'o ye commune 3 ye jamanadenw olu la faamuyali la ka kɛ n'u ka baaraw ye panneau solaire ko u y'olu dilan ekɔliso min bɛ se ka kalan kɛ mɔgɔw kunna subahana mansinw na k'olu kɛ min ye u ka bureau ye sa k'olu fana dilan kalanko ta nasira fɛ ani kɛnɛyako ta nasira fɛ k'u ye waleya caman kɛ musow bɛ se ka lafiya cogo min sigida 5nan fana na Amadu Watara na ale ye maire ye respond ale fana ye dantigɛli k'a ka dugudenw ye k'a yirula k'a fɔ u sera ka baaraba minnu kɛ san musaka ale kɛra cogo min baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra mairie commune 5nan mairie ale kɔnɔna na Radio Mali ale ka kumakɛyɔrɔ soba sa n'o dayɛlɛla sibiri don o tɔgɔ dara kunnafonidila ale ni animateur Tchorna Ahmed Cham na Tchorna Ahmed Cham ministre de l'économie et de l'information numérique n'o ye Alhamdou Ag Iliani ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan Jafar Cham n'o ye Tchorno balimakɛ o fana tun b'a kɛnɛ kan u y'a yira k'a fɔ ko waleya in kɔni diyar'u ye a bɛnn'u ma studio ale tɔgɔ dalen Tchorna Ahmed Cham na an bɛ se k'a fɔ Radio Mali ka télévision studio belebeleba in tɛmɛnen kɔfɛ sa radio Jɛkafɔ ale fana studio o tɔgɔ dalen don Tchorno Ahmed Cham na championnat national n'o ye ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye ko kɔni kun forila ka ban nin kalo in tile 27 ntɛnɛn tɛmɛnen tile 30nan o tanna Joliba ale ni Black Star de kɔni o ndolati kɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko min ye AS Black Star ale kɔni batira Jolibalakaw fɛ 3-2 min ye jɔnjɔn ye sa n'o ye kupu ye kupu min bɛ di ni o ye n'i kɛra champion ye o kupu dira Joliba ma ka sefa wari miliyɔn 30 k'o fara o kan min ye maa min kɛra 2nan ye sa championnat in na o kɛra Stade Malien ye ale ye miliyɔn 15 sɔrɔ Real ale de kɛra 3nan o tuma a kɛra Bamako club baw belebelebaw dɔrɔn de ye championnat kɛ ɲinan Joliba Stade Real classement yɛrɛ logique y'o de ye o wa kuma la a bɛ se ka kɛ Stade Joliba Real ye dɛ olu kɔni 2 de kɔni bɛ ten nka Joliba Stade Joliba olu de kɔni bɛ ten nka kuma bɛɛ Real kɔni ye 3nan y'a ko la wa a kɛra 3nan ye sen na tuguni ɲinan Joliba de kɛra premier Stade kɛra deuxième ye nka Stade bɛ Coupe du Mali la dɛ kɔrɔ ale bɛ se k'a ka bɔli négocier ye n'a sera ka jɔyɔrɔ sɔrɔ kuma tɛ kɔsa in na ale Stade Malien yɛrɛ a tun bɛ poule la coupe kafu tɛmɛnen na nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kunnafoni na ka dugutigi fo n'o o ye Seydou Sangare Sori Kɛmɛso an b'a fo min ye Maraka Samake ye ale kɔni bɛ Côte d'Ivoire fɛ Kourbe Jara karamɔgɔ don an b'a fana fo ka colonel Sidi Lamine Traoré Ezo Bamanan min ye Tchorno Oumar Assi Diallo ye les génies cago ko fundeni kɛlen k'a sɛgɛn dɛ a yɛrɛ kɛlen ka anw tɔɔrɔ kuma tɛ aw ma Tchorno kurante a ma nɔgɔn Boyina Babi an b'a fɔ Minakakaw fɛ yen colonel Assa Badialo k'a fɔ Siriman Bacili monsieur le maire Bayiba mairie du district kɔnɔna na min ye Ɲagate ye Ablaye k'a fɔ Paris ka Ibrahim Tunkara fana fɔ Paris Gawusu Traoré Sori Sako Isa Konate ka taa se Lucas Dankono ma olu bɛ États-Unis kaw fɛ yen Wɔlɔfɔw fɛ yen sa Ibrahima Sako ale ni Papis Diallo an b'olu fo
Kebajalo k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Amara Nuhu Keyita k'i fana fo ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ k'olu da aw tulo kan Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an ka jamana kisi Ala k'an ka jamana taga Ala ka tile hɛrɛ caya